Tarata mekalo kile 12 san 2026 ani mano o bisimila Maliba TV en ka kunnafoni sɛgɛnlen kɛnɛ kan kunnafoni dabɔla a jirala k'a fɔ kununko tɛnɛ mekalo kile 11 san 2026 an ka marabaajɛkulu maa dɔw y'u senbɔ kɔnɔkɔrɔ ka taa Kokori ani Gomosogu ni fininka wale yɛrɛ tara ka ɲɛsin olu ma kununko tɛnɛ mekalo kile 11 i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na san 2026 marabaajɛkulu maa minnu taara u ɲɛda o fininka wale kɛ yɔrɔ kan o de bɛ tali kɛ minisiri min ka ca ɲɛsin dancɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma n'ale ye Général de brigade Issa Ousmane Coulibaly ye Général Ismaël Wage fo ka taa se kɛnɛya minisiri ma colonel major Assa Badiolu Touré u sera ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin u ma faranga o de bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko malo tɔni 50 ɲɔ tɔni 50 ani fɛnɛ ɲɛmaaw ye weleweleli da kɛ ka ɲɛsin u ma min ye bɛ tali kɛ u ka lakanako la ka u b'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ u ka dɔ fara u kan halisa. Ni an bɔra yen minisiri min ka ca ɲɛsinnen don an ka jamana kunnafoni koɲɛw bɛɛ lajɛlen ma ni ale ye Alhamdu Ak Iliyɛn ye kununko tɛnɛ mekalo kile 11 san 2026 maison de la presse Jabala yɛrɛ la ale ye ɲɔgɔn ye lasɔrɔ ni kunnafonidilaw ye o laɲiniba tun bɛ boli siraba damadɔ kan ni an bɛ waati min na i ko sisan ko kunnafonidilaw kan ka kunnafoni sɛnsɛnni ni a tɛntɛnli ta ka di maaw ma yaasa u kana se ka maaw bila fili la kunnafoni jɛlen u ka taa ɲini a sun kɔrɔ k'u k'o kunnafoniw de ɲini ko walankata yaasa u kana se ka jamana kɔnɔdenw bila fili sira kan ni a ye ɲinini kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ kunnafonidilaw ma ko u ka baara ye min ye ka bɛn ni keleya ko sabati jamana kurukara kɔnɔ k'u k'u jija k'o kana bɔ u bolo kɔnɔ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen minisiri min ka ca ɲɛsinnen don jago ni usine ko koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma n'ale ye Musa Alassane Diallo ye ale ye ɲɔgɔn ye lasɔrɔ ni farni feerelaw ka maa ɲɛma fo ka taa se burudilannaw ka maa ɲɛma ka sanga ni an ka jamana togoya yɛrɛ u ye barolasigi kɛ o barolasigi min kɛra kununko tɛnɛ mekalo kile 11 san 2026 n'u ye kumakan falen caman kɛ ani hakilina falen caman min bɛ tali kɛ buruko ani farni sɔngɔko de kan o kumakanw ni o barolasigi tɛmɛnen kɔfɛ u ye hakilinaba min sɔrɔ o y'o de jira k'a fɔ ko buru min ye buru ye fo ka taa se farni ma ko fosi tɛna fara a sɔngɔ kan k'a bɛ to a cogoya la o la k'u bɛ se ka dɛmɛ fɛn fɛn kɛ yaasa ni maa ninnu ka se ka k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔ ko marabaajɛkulu fana b'o dɛmɛ ta k'o ɲɛsin u ma hakilina jiginna a y'a jira k'a fɔ ko nin bɛ bila marabaajɛkulu ka baara dɔ de kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko axe 3 lettre de cadrage yɛrɛ kɔnɔ. Kɔkan kibaruya kelen ka bi kunnafoni sentelimanw datugu o bɛ taa ni an ye Kenya jamana kan a jirala k'a fɔ ko dɔ bɛna fara Abidjan ani Nairobi ka baaraw yɛrɛ sira kan kɛrɛnkɛrɛn ma u b'u fara sigi diplomasi kan ka sabuya kɛ u ka ɲɔgɔnba min bɛ ka lawaleya Kenya jamana kan n'a bɛ fɔ o ma ko sommet africain forward ko o kɛnɛ kan k'u ye jɛɲɔgɔnya baara caman nun don o min na u yɛrɛ bolo o bɛ se ka kɛ yiriwa jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya baaraw yɛrɛ olu fana bɛ se ka nɔbɔ ani ka se ka san sɔrɔ cogo min na ko u ka laɲini ko bɛɛ lajɛlen bɛ boli siraba kelen kan o de la u ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ yaasa ka baara ninnu ka tɔw layiriwa. Ani mano ni ne kunnafoni sɔrɔlen ka di aw ma ka kunnafoni sɛtɛlimaw kɛnɛ kan Maliba TV en jabaramuso kan aw kan bɛ don wɛrɛ ni Ala ma ka jɔnya jɔn na Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ.